bi taratala octobre kalo kile fɔlɔ samba fila ani mugan nani aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔ siraw fɛ aw ni ɲantuma aw bisimila a ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an ka jamana fintigila ka kulu dɔw kɔni wulila ka u kunda Tɛnzawatɛni kan walasa ka se ka taa basigi ani lakana kɔni sabati cogoya min o marabolo kɔnɔna la marabolo min kɔni ni a bɛ kalo gɛlɛn diinɛ tigilamaw yɛrɛ kɔni bolo ni wagati in na. O kama an ka jamana fintigilakaw ka convoi dɔ kɔni wulila ka bɔ Bamako kunungo septembre kalo tile 30 ka u kunda kɔrɔnya fanfɛla kɔni kan walasa ka se ka taa Tɛnza kɔni o labila cogoya min na kulu ninnu kɔni ka wulili la ka taa i ka dɔn ka fɔ blindé 45 bɔɲanko o de kɔni taara fo ka taga se véhicule de transport kɔni o fɛnɛ caman ma o kɔfɛ hélicoptère fila fo ka taa se drone fila ani ka dɔ ka fɔ sorasi lakani o ye an ka jamana fama olu caman kɔni de bilala ka taga o de kɔni kama fɛn min ye kalo gɛlɛn diinɛ tigilamaw ka jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ daga yɔrɔ bɛn don Tɛnzawatɛni ma kabini u tulo donna ni kibaruya la olu yɛrɛ de kɔni ye a cari ka a kumaw kɔni fɔ ko k'an bɛ wagati min na i ko sisan Mali fintigilakaw kɔni bɛ ka u kunda kɔrɔn fanfɛla kan walasa ka se ka taa Tɛnza kɔni labila ɲininkali tɔ min bɛ to u ka nin kuma nin tɛ welewele da kan de ka bila walasa ka se ka dɛmɛ don u ma wa ka d'a kan a bɛ i n'a fɔ u sirannen kɔni don a mana kɛ a fɛn fɛn ye an b'a fɔ ala ka basigi an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la Tɛnzawatɛni ala ka a sebagaya nɔgɔya an ka jamana fintigilakaw ye. Fila ani mugan nani samba fila ani mugan duru o kalanduguli kun bolodalen do ka bɛn ni bi tarata octobre kalo tile fɔlɔ ye samba fila ani mugan nani an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ nka kunungo nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati olu kɔnɔna la an ka jamana kalanko minisiri ale bɔra ka kunnafoniya kɔni bila kunnafoniya min kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ɲinan kalan wuli olu bɔra a dɔgɔkɔrɔ min kun kan ka kɛ bi o bilala fɔ novembre kalo ni o ye kalo kura tile 4 nata kɔni ye a sababu tɛ dɔwɛrɛ ka sanga ni fɛn min ye ka sababu kɛ ni lakana baliya o kɔni kɛra kama minnu bɔ o sigiyɔrɔ la ani sanji ye tiɲɛni minnu kɛ bi ni a ye dekun se maa caman ma olu kɔni daga yɔrɔ de kɛlen no ekɔliso kɔnɔnaw kɔni ye n'i ko k'u ka bɔ nin cogoya in kɔni na a ma nɔgɔ taga yɔrɔ tɛ u bolo sanji fanga dun ka bon ɲina k'a fɔ k'u bɛ manabuguw lakori ka don o kɔnɔna la o de kɔni kama fɛn min ye kalanwuli yɛrɛ bɔra a dɔgɔkɔrɔ nka a kɛra fiɲɛ bɔda ye denmansa caman kɔni ma ka d'a kan maa caman kɔni kuma lamɛn ka sababu kɛ gɛlɛya ani dekun kɔni bɛ maa caman kan nka maa dɔ fɛnɛ kɔni ye a yira k'a fɔ ko nin ma bɛn olu ma ka d'a kan ko a cunna kojugu o y'a sɔrɔ labɛn caman kɔni kɛra maaw ye wari bɔ ka don fɛn caman na ka sɔrɔ u dekunnen yɛrɛ kɔni don ko munna a ma fɔ joona ka sɔrɔ ni kunu wagati yɛrɛ o kɔni tɛ an b'a fɔ an mana k'a fɛn fɛn ye maa minnu kɔni bɛ dekun kɔnɔna la ala ka fiɲɛ bɔda kɛ ani u ye ala ka san 2024 san 2025 kalanwuli kɔni koɲɛw nɔgɔya ala ka denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen dɔnniya. An ka jamana ministre de l'administration territoriale de la décentralisation du Mali ni o kɔni ministre Abdoulaye Maïga ye ale kɔni tun bɛ ONU ka assemblée générale kɔni kɛnɛ kan min kɛra New York kaw olu kɔni fɛ yen nɔ Abdoulaye Maïga ni ale kɔni an ka jamana ka kuma lasela ni o kɔni porte-parole du gouvernement kɔni ye a ka kumaw kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ ko Algérie jamana yɛrɛ kɔni tɛ jamana wɛrɛ min fɛn min a ka kuma kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko Algérie jamana tɛ jamana fosi ye fɔ min kɔni bɛ ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni kɛ walima ka lakanabaliya bɛ Mali kɔni kɔnɔna la ka o sinsin ka da kan a bɛ ka Mali jugu kɔni kɛlɛ dɛmɛ ni o kɔni bɛ taa sira caman yɛrɛ kɔni fɛ n'o bɛ se ka kɛ kumakan ani waleyaw yɛrɛ kɔni na. An ka jamana ministre ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Maïga a kunnafoniyaw kɔni yira la ko kabini dɔgɔkun tɛmɛnenw kɔnɔna la ale kɔni taara Turki jamana kɔnɔna la a ma taa baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la nka a yira la k'a fɔ ko a kɔni évacuera de k'a sabu kɔni kɛ ni farigan yɛrɛ kɔni ye farigan min yɛrɛ kɔni a sugu ma dɔn wa a kɔni yɛrɛ gɛlɛya bɛ degré min na o fana yɛrɛ kɔni ma dɔn an ka jamana ministre ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Maïga ale kɔni bɛ san 64 de bɔɲanko la bi u kɔni ye a yira k'a fɔ ko a kɔni accident vasculaire cérébral dɔ de kɔni sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye AVC an b'a fɔ ala ka nɔgɔya kɛ an ka jamana ministre ɲɛmaa ye a kɛnɛman ka segin ka n'a ma ka se ka n'a ka faso jɔ baara olu kɔni timɛ i n'a fɔ a bɛ k'a kɛ cogoya min na. A bɛ fɔ projet min kɔni ma ko stabilisation du Sahel ni o kɔni sigira sen kan ni ɲinata kɛra a ta ko fɔlɔ projet min yɛrɛ kɔni kɔkɔrɔma don la kosɛbɛ Banque mondiale yɛrɛ kɔni fɛ min na a ye dɛmɛ taga di min bɛ taa fɔ sɛbɛn wari miliyari 176 bɔɲanko la ka se ka don fɛn min ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔrɔfɛya o basigiliko yɛrɛ kɔnɔna ni o bɛ tali kɛ dɛmɛw fo ka taa se adamadenya dɛmɛw ani fɛn min ka dɔn k'a fɔ maaw yɛrɛ kɔni accompagner olu kɔnɔna walasa ka se ka basigi ani ka dɔn k'a fɔ hakilisigi nati kɔrɔnfɛlaw yɛrɛ o kɔnɔna.
n'i y'a ta k'a lajɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ la kɛrɛnkɛrɛnnen la TikTok fɛn min ye tendance kura dɔ kɔni daminɛlen don ni o tɛ dɔ wɛrɛ ye u kɔni bɛ jamana kɔni maabaw tɔgɔtigibaw walima célébrité baw olu de kɔni ta ka olu kunkolo bila ja dɔ da la ja min yɛrɛ kɔni bɛ dɔn na ni o bɛ tali kɛ karamɔgɔlakaw la fɛn min ka taa se fo jamana ɲɛmaw yɛrɛ kɔni ma nin kɔni ko in kɛlen bɛ hakili jagabɔ ko ye ka d'a kan maa dɔw bɛ k'a fɔ ko Keita kɔni tɛ maa dɔw fana kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ ko fosi t'a la ko ka d'a kan ko u yɛrɛ tɛ ko nka ko AI dɔrɔn de don ni o ye intelligence artificielle ye machine ka baaraw de don ko nka a tigi yɛrɛ kɔni tɛ dɔn na an kɔni bɛ min fɔ maaba kɔni ni lagosili kɔni man kan ni ala kɔni ye mɔgɔ bonya k'a bila sanfɛ i ka bonya kan ka se maa min yɔrɔ i kɔni man ka tɛ k'o bila waleya la ka o bila waleya la a k'o kɛ ka sɔrɔ a yɛrɛ ni a yɛrɛ farikolo don a tɛ sɔn ka min kɛ nka a kunkolo ta ka bila maa wɛrɛ de la o k'o kɛ o de kɔni n'an bɛ se k'a fɔ bi fɛn min ye intelligence artificielle ni o kɔni ye internet ani technologie ka développement yɛrɛ kɔni a bɛ maa kamanagan ko bɔ kosɛbɛ ka d'a kan ni a ma ɲɛ ko bi a bɛ se k'i bila waleya la i yɛrɛ kɔni ma waleya min kɛ an b'a fɔ ni jugu ko ta k'a b'o ta ka o kɛ ka i kɛlɛ fɛn ye an b'a fɔ ala de ka an kisi intelligence artificielle an ka minɛ a ɲuman na ka baara kɛ a kan de b'an ka jamana ɲɛtaa n'a basigiw la ala k'an kisi a ma siba ma ka d'a kan muru nin da fila kɔni ne don i n'a fɔ a kunnafoniya yɛrɛ kɔni kuntira cogo min na an ka jamana protection civile yɛrɛ kɔni ma olu kɔni fɛ ko fɛn min ye ko ba yɛrɛ kɔni jiw yɛlɛlen don kosɛbɛ o de hukumu kelen kɔnɔna n'i ye a ta k'a lajɛ an ka jamana marabolo caman yɛrɛ kɔni bɛ degun kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la faba kɔnɔ kalabankoro ba kɔni fara fo ka don kare kɔnɔnaw la a yɔrɔ sigibagaw kamana gannen don ka d'a kan ji bɛ ka don du kɔnɔnaw la n'i ye a ta k'a lajɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ja dɔw bɛ cari la minnu yɛrɛ kɔnɔna maaw kɛlen don ka kurun de bila ji sanfɛ kurun kare kɔnɔnaw olu kɔnɔna u ka minɛnw b'a kɔnɔ o bɛ ka tɛmɛ an bɛ se ka fɔ maliyɛn a bɛ to degun kɔnɔna la ka nisɔndiya ku kɔni sɔrɔ la maaw bɛ ka yɛlɛ nka an k'a dɔn k'a fɔ ko degun de b'u kan ka dugawu kɛ o maa ko fɔlɔ fɛn fɛn kɔni bɛ nin degun kɔnɔna la ka weleweleda kɛ an ka jamana ɲɛmaaw ye ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ nin ko in na nka fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaayaso min kɔni ɲɛsinnen don nin ko ɲɛw ma olu kɔni ko maaw ka u janto u yɛrɛ la kosɛbɛ ka d'a kan ji yɛlɛlen don a bɛ se ka degun yɛrɛ kɔni sabati samiya banna ka ban an b'a fɔ ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ a bɛ taa sefa wari miliyɔn 235 bɔɲanko min yɛrɛ kɔni taara ka don projet da fɛ a bɛ fɔ min yɛrɛ kɔni ma ko semence certifiée projet min yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka na an ka jamana sɛnɛko bina ko ka se ka sɛnɛko do bala ani gɛlɛya min kɔni bɛ sɛnɛkɛlaw kan ka se ka fɛn min ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ la cogoya min na walasa sɛnɛ ɲuman ka kɛ sumansi ɲumanw ka sɔrɔ ani jaabi ɲumanw yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ sɛnɛw kɔni tɛmɛnen kɔfɛ Dumbi Fakoli Dumbiya ni ale kɔni ye an ka jamana livre sɛbɛnna ni écrivain wa fana fɛn bɛ ka dɔn k'a fɔ kamiti kundo ni o ye maa minnu kɔni ko olu tɛ diinɛ la nka u dalen don ko kɔrɔ ni an ka tabiya kɔrɔ de kɔni na ni ale bangera janvier kalo san 1944 wagati olu kɔnɔ a sigiyɔrɔ kɔni tun bɛnnen don Faransi kɔni ma farigan dɔ kɔni tun bɛ a la min mɛnna ni a ye wagati jan k'a la o de kɔni kama tagani ka segin bana o tɛ maa to dabama ka wele sera a ma ka sanga ni septembre kalo tile 29 tɛmɛnen san 2024 fɛn min ye Dumbi Fakoli kɔni ka taɲali kɛla pertuba ye kosɛbɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ an ka jamana ladala ko tigilamaw yɛrɛ kɔni ma ani farafina ladala ko tigilamaw yɛrɛ kɔni ma nka ni ye a ta k'a lajɛ ja ninnu kɔni tɛmɛnen kɔfɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ani kunnafoniya kɔni mɛnnen kɔfɛ maa caman kɔni ye kuma caman fɔ dɔw yɛrɛ a fɔ ko mun na ko a sara ka d'a kan maa minnu don olu ko olu ma da silamɛya ko la u ma da kerecɛnya ko la u ma da diinɛ fosi la fo n'a kɛla an ka taakolo kɔrɔ olu yɛrɛ kɔni ani sukɔrɔ olu ye kasangani AES douane maaw kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna ni o ye Mali Burkina Niger olu kɛlen ka u bolo di ɲɔgɔn ma douane na ka walasa ka se ka fɛn min ye yuruguyurugu kɔni kɛlɛ ka bɔ AES jamana kɔnɔna la o ni ka dɔn ka fɔ togo douane maaw kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen kɔni na u kɔni ye wulikajɔba kɛ min kɔni kɛra sababu ye ka se ka jaabi ɲumanbaw yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na o wagati kelen de kɔnɔna fɛn min ka dɔn ka fɔ togo douane yɛrɛ kɔni ye ale kɔni bɛ ka kuma caman fɔ minnu na mɔgɔw bɛ a yira ka fɔ ko a bɛ fɛ ka o fɛn min ye baara jaabi ɲuman min kɔni sɔrɔ la k'o tɔgɔ bɛ ta ka o di a yɛrɛ kɔni kelen ma an b'a fɔ a mana ka fɛn fɛn ye ala ka fɛn min AES la kana ka tanga ka bɔ a jugu ma ka tanga ka bɔ yuruguyurugu kɛbagaw ma ala ka farafinna bɛɛ lajɛlen bɛnnen to kelen ma an ta bɔlɔlɔsira sanfɛ kuma olu kɔnɔna fait divers kɔnɔna la nin kɛra an balimamuso dɔ de min yɛrɛ kɔni bɔra ka a ka kumaw kɔni ɲɛfɔ a ye a yira k'a fɔ ale furulen don wa den saba bɛ ale bolo nka Facebook sanfɛ san 2022 wagati la 2022 ale ni cɛ dɔ kɔni ye ɲɔgɔn dɔn o sanfɛ min yɛrɛ kɔnɔna o kɛla relation na ka sɔrɔ ale furulen don wa cɛ in yɛrɛ kɛcogo diyara ale ye kosɛbɛ ka tɛmɛ hali a cɛ ta kan o kama cɛ in nana ɲini ale fɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ ko ale ka kɛlɛ kɔni tigɛ a cɛ la kɛlɛ min yɛrɛ kɔni kɛlen kɔfɛ a ka furusa ɲini ni a cɛ ni o ye
ye divorce ye musolaka in kɔni ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ divorce yɛrɛ cɛ sɔnna ka divorce di a ma kuma min na ni papier signa furu sara pewu kuma min na o cɛ kelen sigila k'ale bloqué Facebook sanfɛ cɛ to n'ale la ale furu sara a ye furu sa cɛ min kama o fɛnɛ to na la sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a y'a dɔn k'a fɔ ko cɛ min kun ko a ma a ka furu sa Facebook sanfɛ ko o kelen de kun ye a furu cɛ fana ye. An bɛ taa États-Unis d'Amérique américain olu kɔni fɛ yen nɔ olu ka rappeur ba dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni dɔnkilidala ba dɔ ni a dɔnnen don kosɛbɛ P Daddy a yirala septembre kalo kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛli caman tɛmɛnen kɔfɛ P Daddy ale kɔni minɛla fangatigilamaw kɔni fɛ k'a yirala k'a fɔ ɲangili caman de kɔni taara ka ɲɛsin a ma wagati dɔ kɔni kɛra fɛn min ye P Daddy a jɛɲɔgɔnkɔrɔ ni o kɔni a ex copine dɔ ye ni ani mami kɔni kun bɛ ɲɔgɔn fɛ o taara plainte déposé a kama ko ka da ka k'a kɔni violence ta ka ɲɛsin ale ma ni o bɛ tali kɛ bugɔli o ni a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ kɔni na o kɔfɛ P Daddy kɔni a minɛna wagati damadama kɔfɛ a bilalen kɔfɛ ka taga a ka so mɔgɔ caman wɛrɛ nana plainte déposé ni kun kelen na ka da ka ko a bɛ violence ta ka ɲɛsin mɔgɔ ma a muso yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye min na fɛn min ye P Daddy san o san a bɛ ɲɛnajɛba dɔ labɛn a ka manoir kɔnɔna la min kɛnɛ kan célébrité ni o ye tɔgɔtigi caman kɔni bɛ taa o siɲɛ dɔ kɔni ta senfɛ fɛn min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni o kɔni lakana tigilamaaw ye olu y'u profité ka don manoir in kɔni kɔnɔna la walasa ka se ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u taara bɔ den tulu ba kelen bɔɲanko de kan o dogolen don P Daddy ka sokɔnɔna la min yɛrɛ kɛra sababu ye n'u kɔni tigɛ kala ka a wele ka taa a ɲininka a dala kan na o wagati kelen de la maaw hakili tora ka u yɛrɛ sɔn américains ka dɔnkilidalabaw caman kɔni tɛmɛna minnu kɔni kun ye kuma caman fɔ P Daddy ka ko kan nka ni mɔgɔw ma a minɛ ka baara kɛ ni a ye ni o bɛ tali kɛ Justin Bieber kɔni na ale bɔra a ye a yira k'a fɔ ko P Daddy kɔni ye violence ta k'ale sɛgɛrɛ wagati min na ni a kumara ni mɔgɔ ma se ka a lamɛn wa o kɔfɛ fɛn min ye américains ka tɔgɔtigi caman fo ka taa se Michael Jackson ni o ye Michael Jackson yɛrɛ kɔni ale fɛnɛ kumara P Daddy fɛnɛ kan a ka waleya caman kɔni na nka maa kɔni ma ninnu ka kuma lamɛn dɔw y'a kɛ dɔnkilida kuma ye dɔw y'a kɛ keleya kuma ye nka an bɛ don min na i ko bi a ko caman kɔni tiɲɛ bɛ k'a dɔn P Daddy bɛ fanga tigilamaaw bolo ni wagati in na an b'a fɔ ala ka yelen da nin ko kan ala k'an kisi majugu kɔni ma maa dɔ ye cogo kan ye nka ka taa sɔrɔ o tɛ ma ɲuman ye ala k'an don majugu kalo dibi la Akon ni ale kɔni ye américain dɔnkilidalaba ye ni a dɔnnen don kosɛbɛ ale bɔra ka ɲɛfɔli dɔ kɛ ka sanga ni Michael Jackson yɛrɛ kɔni tɔgɔla ko yɛrɛ kɔni ka da ka P Daddy ka affaire kɔnɔna la mɔgɔ caman kɔni tɔgɔ fɔra minnu bɛ balo la minnu kɔni ta ɲɛna a ye a yira a ka kuma kɔnɔna la ko Michael Jackson a kɔni janfara de ka da a kan a kɔni kun bɛ ko caman dɔn mɔgɔ caman na o siranna a ka na fɛn caman kɔni labɔ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye u ye a janfa a ye a yira a ka kuma kɔnɔna la ko kuma fɔlɔ ye min ye ni u y'a fɔ ko Michael Jackson ko finman kun don k'a tun golo man di a ye de ni a taara a golo yɛrɛ couleur falen ni ka a yɛrɛ kɛ mɔgɔ jɛman ye ko o kuma in tɛ tiɲɛ ko bana dɔ bɛ yen ni a bɛ f'o ma ko vitiligo ni kɔni bana min ni a kɔni tun ma dɔn farafinna kosɛbɛ o wagatiw la min kɔni mana i golo minɛ n'i ye hali mɔgɔ finman ye a bɛ a jɛ dɔɔni k'a jɛ dɔɔni fo kana finman tunun ka bɔ i farikolo la o bana in de tun bɛ Michael Jackson na nka bana in kun dɔɔni ba tɛ kosɛbɛ o kama a jugu ye o ta k'a fɔ ko a finman golo finman tun man d'a ye min na a ye o ta ko o yɛlɛma ka o kɛ jɛman ye wa o kɔfɛ k'u ye a yira k'a fɔ ko denw tun man di Michael Jackson ye ko o kuma in fana kɔni tɛ tiɲɛ ko den man di mɔgɔ ye ka Michael Jackson kɔni bɔ nka tuma min na a jugu kɔni wulila ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'u bɛna a lajɛ n'a sɔrɔ fɛn mankutu jugu dɔ bɛ se ka sɔrɔ ka o fɔ a ma ka a mangoya diɲɛ ye u ma mankutu jugu sɔrɔ n'a ma ye ko ani denmisɛnninw ka di u y'o kuma ta k'a fɔ ko denmisɛnninw man d'a ye ko nka k'a bɛ ka gɛrɛ u la walasa ŋaniya jugu dɔ bɛ a kɔnɔ ka ɲɛsin u ma ko o kuma in tɛ tiɲɛ ye ko o kama bi ale bɛ bɔ ka kuma ka Michael Jackson lajɛya ka d'a kan ko nkalon min tigɛra mɔgɔw bɛ ka d'a la ka taa fɛ ko ni mɔgɔ ɲuman bɛ yen ko Michael Jackson de kɔni kun ka d'a kan ale ni Michael Jackson u laban yɛrɛ kun kɛra teri u bɛ kuma fɛn caman u bɛ fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn bilasira ko o kama ale bɛ se k'a fɔ k'ale bɛ fɛn fɔ bi ka mɔgɔ caman kɔni bɔ fili la Michael Jackson kɔni tanyana nka ko k'a yira diɲɛ mɔgɔ la a janfara de wa nkalon caman de kɔni dara la fo ka taa se a ka saya ma amunu tun bɛ k'an ye Mali kunnafoni bɔlɔ sira fɛ aw tulo garisigɛ kɛra ni kunnafoniya damadamaw de ye an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔ siraw la kunnafoniya jɛlen min sɔrɔ yen nɔ de aw kan bɛ don wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an ka jamana basigi Ala k'an si jɔ ko makɔnɔ